M7 jabarani filɛbaw ka sɔgɔ radio emergency la aw ni su kunnafoni bulon nin ye a dayɛlɛlen aw ye bamanankan na sani an ka don kunnafoni kɔnɔ ka a cari an bɛ aw tulo lasɔmi ni bakurubaw ye. Kunu araba desanburu kalo tile 22 Fuseni Watara ale CNT maye wasa bulon kɔnɔ ale kɔni jɔnjɔn dira a ma Ukraine jamana ɲɛmaa ka kankɔrɔ sigi fɛ. Novembre kalo tile 20 tɛmɛnen sanba 2021 Kidali lɔgɔlidenw kɔni wulila ni ka u ka dusumakasaya yira u ka tɔn min bɛ ni a bɛ wele ko Association des élèves et étudiants du Mali dalasurun la AM k'u ka Kidali lɔgɔlisow dayɛlɛ wasa kalan ka se ka kɛ. Sous commission des athlètes du tennis olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ ni ka kalanbulon dayɛlɛ wasa min ye tenisikɛlaw ye ka u dɛmɛ u ka farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na. Nin waati na an bɛ taa ni kunnafoni ye ni ka a walawala i n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba fɔlɔ la araba tɛmɛnen desanburu kalo tile 22 sanba 2021 Fuseni Watara ale CNT maye wasabulon kɔnɔna na ale kɔni jɔnjɔn dira a ma Ukraine jamana ɲɛmaa ale ka kankɔrɔ sigi fɛ ni ka a kɛ International Maritime Association maaba ye a kɛnɛ kan min ye a ka tɔn ye min bɛ wele ko Korema olu caman tun bɛ yen nɔ fo ka taa se a ka denbayaw ma. An ka kunnafoni na min tun bɛ a kɛnɛ kan o de ye Abdulayi Fama Kulubali ye. An ka jɛ an ka sɔrɔtaw lajɛ. Kunu araba ka kɔɲɛ ni nɛgɛ kaɲɛ 20 waati ye sufɛ Ukraine jamana ɲɛmaa ka kankɔrɔ sigi Liv Swiskov ale ni International Maritime Association ɲɛmaa dangan Seri Zariski olu ye jɔnjɔn ta ni ka a di Fuseni Watara ma ni ale ye CNT maye. Jɔnjɔn bɛ kɛ sababu ye k'a yira ko Fuseni Watara International Maritime Association Ukraine o maa do wa jamana o jamana ni o bɛ kɔgɔji fiman da la o maa fɛnɛ do. Fuseni Watara a ye san 30 de kɛ Union Soviétique kɛrɛnkɛrɛnnenya la Russie ani Ukraine. A ka ni san caman in kɔnɔna na min ye Russie ani Ukraine wolomasiri tabaw ye a ye olu kalan kɛlɛbolo la min bɛ wele ko taekwondo ani hadamaden bɛ se ka i yɛrɛ tanga cogoya min na. Ani Ukraine ka se ka an tigɛ di ɲɔgɔn ma komi ani Russie tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min Ukraine fana fɛn caman b'u fɛ yen hakili la n'u bɛ se ka baara caman kɛ nisɔndiyaba de bɛ na parce que ne yɛrɛ tun t'a miiri n ko n'u nana fana u tun y'a fɔ u bɛ na wa tun bɛ n kɔnɔ u bɛ na affaire cadre de la mais u selen yɛrɛ n y'a dɔn ko nin miiriya tun b'u la quoi sinon k'u tɛ u tun b'a fɔ n yɛrɛ u nana ka bɛɛ bari n na quoi donc o yɛrɛ de la a barila n na kojugu. Jɔnjɔn min dilen filɛ nin CNT Fuseni Watara ma a balila a dɔnbaa bɛɛ lajɛlen na maa maa bɛ a dɔn ni a ka fasoden ɲumanya ani a ka jamanajɔ ye Mali kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ fan wɛrɛw ma. Fuseni Watara maaba do fasoden ɲuman do wa min ye dɛmɛ caman ye a bɛ o kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Sikafɔba min bolodala an ka jamana ɲɛmaw frontière fanga ɲɛmaw fɛ ni a bɛ wele ko Assise nationale de refondation dalasurun la ANR ale baaraw kɔni bolodala min ye maliden minnu sigi bɛ kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye a ɲɛnamaya ni ka taa sigi ka fɔ bala ka u hakilinata di Mali a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka u fɛla fɔ. O kadara kɔnɔna na CNT maa dɔw kɔni kumana an ye sigi ka fɔ kan ni ale bɛ tungarankew tɔgɔ la ni a tɔgɔ ye ko Buye Sise. An ka jɛ an ka ale lamɛn Abdulayi Fama Kulubali ale ka kuma galama na. Dialogue national kɛra cogo min na jamana damadama sɔntira tungarankew fana fɛ yen pour an sigiyɔrɔw la an jatigilaw la pour ka ANR Assise nationale ka se ka tenu yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi, Côte d'Ivoire, Congo, Ghana, olu bɛ Canada, Amérique du Nord, États-Unis olu bɛ participera jamana caman ni para y'a fɔ cogo min na a ka ca ni jamana 20 minnu participera donc bɛɛ bɛ k'a yira ko jamana ɲɛmɔgɔw an minnu sigilen bɛ tunga la an minnu jatigila bɛnnen bɛ tunga ma o hakili banna donc jamana kunkanko o y'a yira ko tɛ se k'a fan kɔ donc an wulila ka an seko n'an dɔnko yira recommandation caman bɔra a kɔnɔna na donc n'i y'a recommandation caman lajɛ
i b'a dɔn ko minnu bɛ maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan u bɛɛ hakilinata ye kelen ye mais an ka différence ye min o y'an jɔyɔrɔ mina kɛ wasanbolo mina sigi n'o ye Assemblée nationale ye député joli bɛna d'an ma circonscription joli bɛna d'an ma bon tɔmɔnɔw ka organisation dɔ bɛ yen n'o ye 16e Conseil supérieur de la diaspora depuis waati jan olu kun wulilen don k'i jɔ ka proposition dɔ kɛ c'est association dont ils sont proactifs n t'o fɔ cogo dɔn bamanankan na donc olu y'a jira ko pour bɛɛ ka se ka i ka député sɔrɔ tunga la an ka lajɛ ka circonscription 8 di 4 bɛ di farafinna jamana na 4 bɛ di diɲɛ seleke 4 tɔ la pour ka tungarankew représenter wasabulon kɔnɔ donc an ko pourcentage min na di an ka se ko pourcentage sɔrɔ a kana kɛ nombre ko dɔrɔn a ka kɛ pourcentage ye fɔlɔ parce que politiciens ni ko nombre n'o ye 6 di ma ou bien 5 mɔgɔ million tan sigilen bɛ Mali kɔ kan olu bɛ se k'olu représenter k'u se k'u wasa don o la cogo jumɛn na donc an ko ni assemblée mana kɛ nombre ye an ka se ka 15% sɔrɔ a kɔnɔ kɛlɛ sera a dan na sisan sigikafɔ de bɛna kɛ an baarakɛ tableau ye mun na parce que ne y'a jateminɛ an ni minnu bɛ kɛlɛ la u donnen tɛ u identifielen tɛ tenue t'u la o de y'a to a bɛ fɔ ko guerre asymétrique donc fana bɛ yen nɔ an ka sɔrɔdasiw a kɛra minnu nana an dɛmɛ renseignement t'u bolo k'a fɔ karisa de ye nin kɛ hali n'u bɛ ni dɔw donnen don mais i tɛna maliyɛn sɔrɔ min bɛ se ka wuli k'a fɔ nin de don parce que an fɛ yen sigiɲɔgɔnya a ka gɛlɛn mais ne bɛ min ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ nin y'a san 10 an bɛ kɛlɛ in kɔnɔ an ka wuli ten sa k'an sigi mugu ma se ka ko mun ban ne kɔni bolo sigi k'a fɔ o bɛ se ka an dɛmɛ a ko la. I n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba 2nan na min ye novembre kalo tile 20 tɛmɛnen san 2021 Kidal lɔgɔlidenw kɔni wulila ni ka u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ ni ka sababuya kɛ ko min ye Kidal lɔgɔlisow ye k'u ka a dayɛlɛ wasa kalan ka se ka kɛ wasa hali bi ka faamuyali sɔrɔ nin na Jakite an ka jɛ an ka sɔrɔtaw lamɛn. Lɔgɔlidenw ka hakɛ o tɔbɔtɔli jɛkulu ni o ye IM Kidal marabolo kɔnɔna na olu ye wele bila cɛmancɛrɛ fanga maa ɲɛmaaw olu kɔni ma ko école maître fonctionnaires ko olu ka segi ka na classe kɔnɔnaw olu la ne laɲini kɔnɔna na a kun bɛ pancarte olu ka ko écoledenw ka segi Kidal n'i ye a ta k'a lajɛ denmisɛn ba yirika olu kɔni tɛna se ka kalan ka sanga ni jaabi labanw olu kɔni bɔli Mali lahala o ka o de kama Nations Unies o secrétaire général Antonio Guterres ale ka ɲɛfɔliw la a ye a yira k'a fɔ ko Mali lɔgɔliko o kɔni bi yɔrɔ min na ko bi ko gɛlɛya caman bi o la gɛlɛya min bi tali kɛ ekɔlisow datuguli o ka sababu kɛ lakanabaliya ye san mun mɛn kɔnɔna na n'i ye a ta k'a lajɛ ekɔliso 1344 o lɔgɔliden t'i jɔ 443 o de kofɔ ka kɛɲɛ ni janvier kalo ye san 2021 ani 1595 mun bɛ taa i jɔ lɔgɔliden 478 fo ka taa se 500 o ma juin kalo kɔnɔ a sanga ni jamana camancɛ fo ka taa se a kɔrɔnfɛyanfa o Mali jamana kɔnɔ ni lɔgɔli datugu ninnu kɔni ye degun lase hali marabolo woroduguyanfa o ma ni o ye Sikaso marabolo ye mun bɛ tali kɛ lɔgɔliso 115 bɔɲɔngo o la ni o lɔgɔliden bɛ taa i jɔ 34 ani 500 ani Kulikɔrɔ marabolo ekɔliso 92 ni o lɔgɔliden bɛ taa i jɔ lɔgɔliden 27 ani 600 la ka kɛɲɛ ni u ka jaabi bɔlenw ye Antonio Guterres ale fɛ. Nin waati na an bɛ taa ni marabolo kunnafoniw ye ni Fatumata Tarawele ale ka sɔrɔlenw ye an ka jɛ an ka o filɛ. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la Kulukɔrɔkaw fɛ yen k'a wulila samaradilan usine dɔ la min bɛ wele ko Somakof ni a kɛra décembre kalo tile 20 san 2021 samaradilan usine ale yɛrɛ bɛ Kulukoro sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya Gabakɔrɔ droit ale commune na protection civile maaw kɔni bɔra min ka ca ma 40 o bɔɲɔnko ye yaasa kana dankari ni tasuma in na tasuma min mɛnɛ ni o kuntala kun ka jan heure 2 o bɔɲɔnko ye maa kɔni ni ma to ni tasuma mɛnɛ in na nka minan caman de bɛ yen minnu kɔni tiɲɛna hali bi maa kɔni ma se ka tasuma in minɛ cogo dɔn. Segukaw fɛ musow ka soba min kɔni jɔmɛ yaasa u ka yiriwa o kuntalaja kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la pelenkana muso o so dayɛlɛli kolomukarili kɛra ka sanga ni desanburu kalo tile 20 san 2021 ni a kɛra an ka furancɛrɔ fanga minisiri ɲɛma fɛ so min ni a jɔli musaka o tara i jɔ $70 o bɔɲɔnko la a musaka de bɔra baarabolo kun min bɛ wele ko projet ko développement fo ka taa se pelenkana duguden minnu kɔni bɛ kɔ kan wa nin so in jɔkun de ye yaasa musow ka baaramisɛnnin caman na se ka kɛ i n'a fɔ sumaba yɛlɛmaw fo ka taa se safinɛ dilanw ma ani kalani baaraw ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw
Ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa bajakarakaw fɛ u kun wulilen bɛ ni ka désobéissance civile min daminɛ kabi desanburu kalo tile 6 san 2021 u kɔni ye désobéissance civile in bɔ a ma ka sanga ni desanburu kalo tile 20 san 2021 désobéissance civile ni a kun daminɛlen bɛ ka sabu kɛ binkali wale min kɛra Sonko ni a kɛra sababu ye ni maa 31 olu min tora maa 17 bɔɲɔnko olu jokina ni u kɔni kun ye a jira ka fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni tɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa fɛn min ye lakana ye o na se ka sabati u ka yɔrɔ kɔfɔlen in na nka u kɔni ye désobéissance civile in ka a bɔ a ma ka sabu kɛ an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ ye nin waati in na min kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ kɛ banbaci caman la nin yɔrɔ kofɔlen in na o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la. marabolo kunnafoniw tɛmɛnenw kɔfɛ an bɛ an kunda kɔkan kunnafoniw kan ni Fatumata Jalo ale ka sɔrɔlenw ye an ka jɛ an ka o filɛ. Anga bi kokan kibaro la an bɛ an kunda Guinée Conakry ale jamana kɔnɔna na. Musa Dadis Kamara ni ale ye Guinéenw ka jamanakuntigi kɔrɔ ye ni a ye san 10 bɔɲɔgɔnkɔ kɛ u ka jamana kɔkan ale kɔni seginna ka na Conakry ale jamana kɔnɔna na arabado desanburu kalo tile 22. Ko ni a ta k'a lajɛ a kɔni nɔ bɛ fagali kɛ wali la min kɛra Guinée ntolanci soba kɔnɔna na septembre kalo san 2019 wagatiw la min ni a nɔ minɛnen don o waleyaw la. An bɛ an kunda Niger ale jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tilaberi o yɔrɔ min ni lakanabaliya ɲɔɲalen bɛ ni o kɔni kɛra sababu ye ka u ka kalansow bɛɛ lajɛlen datugu. Ni laseli kɔni kɛra OCHA maaw fɛ ni o ye jɛkulu minnu ka branchelen bɛ hadamadenw dɛmɛni ma. U ye a yira k'a fɔ ko ni lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka kalanyɔrɔ 500 ni a kunkanfɛn olu de datugu. Ni o kɔni kɛra sababu ye ka sifinnaka 10 ani a kunkanfɛn ka olu ka kalanw kɔni jɔ sira la. Ka sababuya kɛ lakanabaliya ɲɔɲalen ye nin yɔrɔ kofɔlen in na. An bɛ an kunda Libi ale jamana kɔnɔna na. Tile damadɔ sigasigaw kɔfɛ Libi gouvernement maaw kɔni u ka kalafili bɔ a dɔgɔkɔrɔ arabadon desanburu kalo tile 22 tile 2 yanni a don cɛ. Ko ni a ta k'a lajɛ jɛkulu min sigilen tun bɛ nin kalafili kɔɲɔ ɲɛnabɔli la olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko kalafili kɔni tɛ se ka kɛ a wagati kɔnɔna na. Hali ni o y'a sɔrɔ kalafili baara ninnu kɔni tun bɛ sen na nin ye a san 1 ye. Ni laseli kɔni kɛra sababu ye ka furugufurugu kɔnɔla nati fanga gwara dabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili sariyaw kan. Fo ka taa se Seifa El Islam ale ka cɛbɔya furugufuruguw ma. U ye kalafili ninnu kɔni bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni kalo 1 ye. An bɛ a kuncɛ ni Chad ale jamana ye. Nin kɔni ye kalo 5 sama-samani kɔni bannen ye. Cakɛyɔrɔ Américain Exxon Mobil maaw ni u ka baarakɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ. Ko ni a ta k'a lajɛ ni mankan ninnu kɔni wulila ka d'a kan ni tajisoyɔrɔba maaw kɔni tun ye laseli kɛ kabini san 2003 wagatiw k'a yira k'a fɔ ko u bɛna u ka fɛnw feere. O de hukumu kɔnɔna na furugufurugu kɔnɔna na ni cakɛyɔrɔ maaw ale ni u ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka maa dɔw kɔni gɛn ka bɔ u ka baaraw la. Ale ni ka u ka tajibɔ u baaraw kɔni jɔ. Nga an bɛ wagati min na i ko sisan u kɔni bɛnna fɔ la hali ni u ka sɔrɔ maa dɔw bɛ kuma la kɛrɛfɛ. hali bi an bɛ to kunnafoni kɔnɔ ni ka walawalali kɛ san o san desanburu kalo tile 25 ale kɔni bɛ ɲɛnamaya kosɔbɛ kirisa diinɛ maaw fɛ o de kadara kɔnɔna na pasteur Yusufu Kone fo ka taa se kirisa diinɛ batokɛla wɛrɛw ma olu bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye Noël yɛrɛ fɛn min don an ka jɛ an ka u lamɛn Sheikh Kulubali ale ka kuma galamana. Noël kɔni ye dɔnba ye diɲɛ chrétien bɛɛ lajɛlen ma o min kɛrɛnkɛrɛnnen don san o san desanburu kalo tile 25 o kɔni na nin dɔ in kɔni bɛ u ka kira n'o ye Yesu ye a b'o kɔni ka bangeli de kɔfɔ o hukumu kɔnɔna na chrétien caman kɔni ye ɲɛfɔlikan ye yaasa an bɛ se k'a dɔn Noël yɛrɛ ye fɛn min ye ani a nafa ye jumɛn ye. Donc o jurumu de se sɔrɔ adamadenw kan donc a fura t'an bolo Ala yɛrɛ de bɛna fɛɛrɛ ɲini solution bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jurumu kan adamadenw dɛsɛra an ye diinɛw sigi diinɛ tɛ se ka adamaden hɔrɔnya ka bɔ jurumu na donc Ala ye o fɛɛrɛ jumɛn de ɲini Ala yɛrɛ de nana adamaden sawura ta o de kɛra Yesu ye ka adamaden cogoya ta ka na parce que saraka de tun kan ka bɔ adamadenw ka hakɛ kɔsɔ jurumu min kɛra sababu ye k'an fara ka bɔ Ala la Ala yɛrɛ de bɛna na baara kɛ ka na jɛɲɔgɔnya sigi an ni ale cɛ kokura donc Yesu nali a bangeli in dɛ o de bi welela bi ko Noël o de seli bɛna kɛ yanni tile 2 donc o seli in ye seliba de ye kamasɔrɔ adamadenw anw farala ka bɔ Ala la n'a fɔra ko baara bɛna kɛ min bɛna an lasegi Ala ma
ne hakila ko o kan ka kɛ ɲɛnajɛba ye. Donc Noël kɔrɔ ye nin de ye, Yesu bangera, o bangeli in dɛ, o seli an bɛ k'o de wele bi ko Noël. Noël ye matigi Yesu Kirisa bangeli ye. An bɛ o fɛti ko ɲɛnajɛw la. Denyani bangera an ye, n'i ye Matthieu kitabu sura 2 kalan, i b'a ye k'a fɔ ko masakɛ dɔ bangena Jude jamana la Bethlehem. O ye kisiba de ye, o ye an matigi de ye, diɲɛ kisiba don. An bɛ o ɲɛnajɛ fɛtiw la. Kan ka bɛn décembre kalo tile 25 ma. Awɔ. I n'a fɔ wagati min Adama ni Hawa u ye juru mun kɛ, kisi cogo tun tɛ adamadenw ye. Nka Ala ye layidu ta Adama ni Hawa ye k'a fɔ ko muso bɔnsɔn o n'a sa kunkolo ɲɔɲɔ nka sa n'a kɛ a sen tontonni na. O kɔrɔ ye jumɛn ye ko den dɔ kan ka bange min bɛna diɲɛ ka jurumun ta nka a bɛ tɔɔrɔ diɲɛ ka jurumun kosɔn. O de kɛra Kirisa Yesu ye. O bangeli fɛti o de Noël ye. An bɛ Noël fêter san o san décembre kalo tile 25 chaque année a bɛ fêter ten. An b'a fêter o la. Bon Noël fête ye anw chrétienw fɛ. Noël fête ɲɛnajɛ fɛnba ye anw ma. Diɲɛ fantan naaninan a bɛ fêter kosɛbɛ. Noël fête yɛrɛ kɔrɔ ye min Yesu bangeni ko de don. Kisiba bangeni an ye fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ yɛrɛ tun bɛ gɛlɛya la. Diɲɛ tun bɛ gɛlɛya la, kisiba tun tɛ yen. Mais Yesu Kirisa nana diɲɛ na ka na sa diɲɛ kosɔn ka kɛ diɲɛ ka jurumu yafa saraka ye. O de ye Noël fête ye. O de kosɔn an ɲagalen don, an joyalen don, an bɛ Noël fête hɛrɛ la ani badi la. Hakilijigi boloma ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ Noël kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ tali kɛ Yesu bangeni kɔnɔna na. A ka kan bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnyana chrétien kunda olu kɔni k'u ka nisɔndiya yira nin don barikama in kɔnɔna na. An bɛ duwawu don kɛ Ala ka Noël ɲuman tɛmɛ an kɛnɛma ɲɛna. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye. Min ye sous commission des athlètes du tennis olu kɔni ye lajɛrɛba kɛ ni ka kalanbulon dayɛlɛ tennisikɛlaw tɔgɔ la waasa ka u dɛmɛ tenisi farikolo ɲɛnajɛ a bɛ se ka don ba la cogoya min na. A kɛnɛ kan min ye Kadi Tunkara ni ale présidente de la commission des athlètes du comité national olympique et sportif du Mali ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se Kasima Jabima o fana tun bɛ a kɛnɛ kan. An ka kunnafonina min tun bɛ a kɛnɛ kan fana o de ye Kajatu Bagayoko ani Amadu Kuyate. An ka jɛ an ka u ka jaw filɛ. Ni kalanbulon in sigira commission des athlètes fɛ ale dagalen don comité national olympique et sportif du Mali kɔnɔna la. A kɛrɛnkɛrɛnnen ale ka commission bɛ n'a bɛ fɔ ma ko sous commission des athlètes de tennis. O kun kɛlen ka kalanbulon ta ka olu le maaw sɛgɛrɛ o kɛra jumado piscine olympique kɔnɔna la. A kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ m'an bolo o ko ye madame Kanute Kadi Tunkara ale ye présenté commission d'athlètes kɔnɔna la. Ani fɛnɛ maa min kun b'a kɛrɛfɛ n'o ye sous commission président ye Kasim Jabi tennisikɛlaw ta fanfɛ. Mɔgɔ caman u bɔra fɛn min région fɛnɛ kɔnɔ ka se ka na ni kalanbulon in kɔnɔna la cogo min na. Ni baara nin kuncɛlen a ye ɲininkali tegun ka taa ni ɲɛma fila la u bɛ ɲɛfɔli k'an na. Ka athlètes supporter non seulement au terrain de jeu kan farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ la mais n'u tilala fɛnɛ u ka sport la u bɛ se ka nafa min ɲa an ka société ani u bɛ se ka nafa min ɲa u yɛrɛ ye u ka diɲɛnatigɛ la donc an b'o de sira kan an b'o de kɛnɛ kan donc ɲinan an ye fédération duuru ta an bɛ ka min ɲini o ye san wɛrɛ ka duuru wɛrɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan olu fɛnɛ ka se k'u ka activité kɛ donc subvention an ye min sɔrɔ vraiment comité olympique national et sportif du Mali de nafa b'a la an'an ka président monsieur Habib Sissoko olu de y'an dɛmɛ ka subvention in sɔrɔ solidarité olympique fɛ a bɛ di comité national olympique bɛɛ ma mais fo k'i dɛmɛ de k'a sɔrɔ donc vraiment an b'an ka comité fo et puis n bɛ athlète président fɛnɛ athlète commission des athlètes du tennis président fɛnɛ fo monsieur Kassim Diaby min bɛ ka activité in diriger bi. Ni farikolo ɲɛnajɛ kuntala ka surun hadamadenya fɛngɛ kɔnɔna na donc ni kilali ka farikolo ɲɛnajɛ la i kan ka mun de kɛ sini ou bien n'i ye ka farikolo ɲɛnajɛ n'a ma se ka taga ɲɛ donc maintenant fɛn jumɛnw bɛ yen nɔ i kɛlen don ka jumɛn de lasigi sini i ka carrière bannen kɔfɛ donc an y'a jateminɛ sportifu caman b'i to carrière kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ carrière bɛ jɔ brutalement a bɛ se ka kɛ u ka fɛnw u ma baara wɛrɛ dege u ma kalan wɛrɛw kɛ carrière kɔnɔna na donc n'u ka carrière banna donc u bɛ sigi ou bien u bɛ kɛ fɛn wɛrɛw ye u yɛrɛ ka laɲini tɛ mun ye donc an ka baara tagabolo kalanbolo an bɛn'o de sigi bi ka athlète minnu bɛ en activité k'u lafaamuya u bɛ se k'u t'u ka carrière kɔnɔna na u bɛ se ka fɛn wɛrɛ mun kɛ mun sini ou bien sinikɛnɛ ma
u kana se ka kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn u kana se ka sigi donc an ka baara in fanba b'o de kan bi kosɛbɛ. An ma jigiya k'a fɔ ko nin kalanbulon mun filɛ nin bɛna kɛ sababu ye walasa cogo jumɛn an ka tennisikɛlaw u yɛrɛ bɛna se k'u yɛrɛ laɲɛna. An filɛbaaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na sɔni an bɛna kunnafoni bulon dayɛlɛ aw ye nanzarakan na an bɛ dugawu don kɛ a kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.